Maliba TV1 jabarani filɛbaga haw bisimila aw ka kunnafoni sentelimaw kɛnɛ kan. AEC jamanaw ka ciden jɛkulu ka bɔ Burkina Faso tun bɛ taama baara dɔ la Bamako min tun ɲɛminɛnen don Basolma Baziye fɛ olu bisimilayira kunun ho tarata janvier kalo tile 13 san 2026 Marwa jɛkulu ɲɛmɔgɔ général de division Hamdulaye Mayiga fɛ n'u ka kumaw tun sinsinni bɛ ɲɛtaa baara ni wulikajɔ minnu kɛra AEC sigisan fɔlɔ ni Basolma ye Mali ka baarakɛtaw fo k'u to AEC ɲɛmɔgɔya la o sira fɛ Marwa jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye foli lase u ma furancɛ fanga jamanakuntigi tɔgɔ la ni k'u ka dɛmɛ n'u ka danaya jira ko kura Burkina Faso ye AEC ɲɛmɔgɔya bɛ minnu bolo sisan ni o ɲɛminɛnen don capitaine Ibrahim Traoré fɛ. O kɔfɛ journée de la solidarité n'o ye Mali ka yɛrɛtigiya don ta ko naaninan ye min bɛ laɲɛnamaya janvier kalo tile 14 lajɛ dɔ sigira bi araba Kati yɛrɛmara bolo kafo kɔnɔna na ni jamana kɔkanko ni diɲɛ jɛgabara minisiri Abdoulaye Diop ni sɔrɔli musakako minisiri Aluseni Sanu y'i sen don o lajɛ la n'olu bisimilayara Kati préfet ni dugudenw ka tɔnw fɛ n'o ye taamasiyɛn ye jamana kɔnɔdenw ka muɲu na kɔkan jamanaw ka jagoya walew ɲɛkɔrɔla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kabini Mali bɔra CEDEAO la ani AEC sigili. Ni habore no hamta kɔkan kibariya kunnafoni na hama daminɛ Burkina Faso Wagadugu parke ye sɛgɛsɛgɛli dɔ dayɛlɛ kunun ho tarata Viviane Yolande Compaoré ka fatuli kɔfɛ ni bɔnɛna a nin na k'a to a ka bon kɔnɔna na ni ale tun ye minisiri kɔrɔ ye ani Blaise Compaoré somɔɔ ye bɔ kɛra Afirikan janvier kalo tile 10 san 2026 ni mɔgɔba tun don CDP berebereli tɔn na wa a tun ye minisiri jɔyɔrɔ caman fa ni parke y'a jira k'u bɛna ko sugu bɛɛ kɛ walasa ka boloda kɛ ni walekɛba ni u jɛɲɔgɔn kan. An b'a kuncɛ Uganda tile fila ka kɔn jamanakuntigiya kalatan ye Uganda gulumasi taba caman labɔra ka lakana sabati ani forobagorofow fana tigɛra jamanakuntigi min bɛ fanga la sisan n'o ye Yoweri Museveni ye be sanji 81 na be k'i kan bɔ fanga 7 nɔfɛ Bobi Wine ɲɛkɔrɔ n'o ye fanga garadaba dɔ ye ni maa 22 ɲɔgɔn de bɛna wote yɔrɔ la gɛlɛya fanga ka bon yɔrɔ minnu na. Ni de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV1 jabarani kan.